An sɔgɔma. Mbrange ni mbramto ani modin o bega kene ko fenta o yera la alhamdulillah okay andana ko mɔgɔ min ye baara ba kɛ cinéma na an nana k'an bɛna ɲininkali k'o la donc e b'o mɔgɔw la donc ne ye réalisateur ye ale fana ye réalisatrice ye nka ale bɛna ɲininkaliw tɛngu la okay o ja a bisa o na kun o bɛ na kun mɔgɔ bara a bisa o jara ne bɛ cinéma baara in na a bɛ san 2 bɔ a bɛ fɔ ne ma ko réalisatrice ne wulila sɔgɔmada in na ka se e ma aw minnu ye experts ye aw mɛnna baara in na kojugu wa aw b'a dɔn aw bɛ min kɛ Mamadu Famakan Kulibali i ni ce i ni baara an bisimilali la a fɔra n ye k'i ye baaraba caman de kɛ cinéma hukumu kɔnɔna la donc n bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye i nana cogoya min na cinéma kɔnɔna la i k'i da don la k'olu walawala ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamu cogoya min na ne nana cinéma kɔnɔna na parce que cinéma service a bɛɛ le jɔyɔrɔ kelen information na information cinéma service journal radio a bɛɛ tun service kelen de ye cinéma service mɔgɔw de ye accident malheureux dɔ kɛ a da digila cameraman de la a yɛrɛ dɔ yɛrɛ a ka retraite ta o fɛ n'a bɛ fɔ ko Musa Kamara Ɲulu olu ye accident kɛ donc cameraman tun tɛ yen a fɔra bourse dɔ sɔrɔla 2 ans ko mɔgɔ bɛ se ka former 2 ans fo photographe dɔ ka taa komi ne tun bɛ animina comme photographe ne ye bourse sɔrɔ o cogoya la ka taa Allemagne ka taa kalan kɛ ala ye n ye kalan kɛ yɔrɔ min na jara n ye n taalen n tun kan ka temps min consacrer photo ta la o nin na donc n y'o de consacrer à la fin réalisation na donc ne ye cinéma kalan o cogoya la de ka na ne y'o diplôme ye Mali la réalisateur directeur photo ingénieur nana o cogoya la de ala kɛ ne na tuma n y'a sɔrɔ service yɛrɛ alhamdulillah denmisɛnnin caman tun bɛ yen denmisɛnnin kura caman tun bɛ yen u tun ma baara u tun talen tala don Bokari Sidibe ninnu b'o la Abdramane Soume ala ka hinɛ la ala ka hinɛ Racine Keita la olu b'a la Adama Darabo n tɛ se ka bɛɛ fɔ olu bɛɛ tun b'a la mais ne nana j'étais nouveau mais nouveau formé donc o wagati la an ye baara fɛn fɛn kɛ an tun bɛ actualité de kɛ ka caya actualité tun ye mun ye parce que télévision tun b'an na mais cinéma tun kan ka événement couvert donc an y'o caman de kɛ o wagati la maison des cinéastes aw kɛra sama ye faso jɔ baara la Mali daraw la olu de nana ni hakilina ɲuman ye k'a yira k'a fɔ n'i kɛra baaralaba ye n'i kɛra jamana maralaba ye walima i kɛra cinéma tournelaba ye ko foyi t'a barika sinsin i bolo ni hakilina ɲuman tɛ hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana baw kɔ n ka film fɔlɔ n ye min kɛ Allemagne to ma dɛ n ye min kɛ Mali la n ye film fɔlɔ dɔ kɛ la femme malienne parce que ça sur la Mali muso ka activité mun bɛ tuguda la mun bɛ bureau kɔnɔ mun bɛ policier la n y'olu bɛɛ rassemblé k'o kɛ documentaire dɔ ye ça o kɛra n ka réalisation fɔlɔ ye à mon propre compte o kɔfɛ de Falaba Isa ala ka hinɛ la o nana a ka film k'a mɔgɔ bɛ directeur photo la 4 heures n dira o ma n y'o ka film o fana ka film fɔlɔ tun ye ko jigi fɔlɔ et puis n'ale bɛɛ école kelen de kɛ Allemagne n y'o directeur photo yani o caméraman y'a kɛ o bɔlen k'a la an nana an taara an ye bourse sɔrɔ tuguni ka taa formation dɔ kɛ Wagadugu Adama Darabo ka scénario tun b'a bolo a ka court métrage ko Ɲɛba an nana an y'o fana tourné en tant que directeur photo et caméraman n y'o réalisation kɛ année suivante ka Sɛkumaru Sisoko biennale filmé an y'o n tun bɛ o équipe fila la n tourné o fana la o kɔfɛ an ye fɛn ka Adama Darabo ka réalisation fɛn film fɔlɔ long métrage fɔlɔ ko taa donna
En année, toi, comme directeur photo, mais moi, j'étais son assistant, directeur photo, mais je fais en même temps photographe de plateau. Tu vois ça? Alors, il y a un moment aussi, c'est là. Au bord français, il y a une réalisation. Je dirais que il y a un moment aussi, il y a un falato, il y a des photos, il y a un cadre. Au moment aussi, c'est que film au témoin ko fala ni film tanga bo ant mit wa ani to bu fanat me yala out mam blaga to bu superviser mais on na fabriquer tant au nyolu ga film ni mais a film copie du pe dama donc ça c'est o ntega o bara kono na hukumu o kono na le fanat ni alama drabo ila ay film ref na ko abe fuma ko ko ta fe fanga Bumba, musalu. Agro. Ne. Sika kolonya koto. Chobini shinga badona. Ne muso jonya. Sakapa. Au journée, en tant que directeur photo adjoint, parce qu'il avait toujours le directeur photo, Lionel Cousin, un blanc. Maintenant, il est adjoint toujours, et en même temps, je me chargeais à photo de plateau. Après, toujours dans le cadre de la production avec comment on appelle Hassan Kouaté qui a filmé un directeur photo. Donc en bref, on a créé les directeur photo ni cadre. À part les films de parce que les films dedans, sur le cas ici quand madame on de la c'est l'arbre sacré. Il y a un film de la finance, il commence à financer. Il y a un film de la quand on a tourné pour valoriser la cible en valeur. Au cours de mon temps, il y a un mais tu sais qu'on t'a tourné avec mais en tourné parce que moi j'étais le cameraman tu es Abdraman Soumé à la Rahina là au Rati animaux la Touré. Bien que moi je suis directeur photo caméraman, mais je me suis dit je ne peux pas être derrière la caméra en tant que directeur photo et manipuler la caméra en même temps. Jama cha kune bega doni ke bega connaissance franc ka ni le au film ni fana réaliser mais les joueurs en bara et quand ça c'est mes activités syndicales parce que nous sommes soignés l'una ma voilà tu n'as qu'à carrière qui ma médaille sur au caractère mais elle donc les demandes d'explication fondamentalement parce que mon abla bara fana mbake kasadana parce que mbaro nini mo tebe ni mi ka bara ke kanya ubila so donc ne mala so hali problème de so biennale de mopti là anga image de chana mais le net minga assistant ko connaît le directeur ko chante directeur afa ko chante ko kulwalite nike u bora nga barake chokola ko o kran so iga chef ko aider yake mais aga chef ba ko chante donc bora barake chokola donc ne me faut seulement qu'on adama de nibla la fin akeganya les Sénégalais parce que mbado on te so na tekena ateka mo kola nyana n'entre plateau quand mais Sénégal il m'a fait technicien air syndicat faut revendiquer vos droits finalement ouais deux les tout ça be sans comme là au gata plateau quand
parce que comme mɔgɔw technicien ɲa donna production na parce que technicien a wagati ala kana o wagati ɲɔgɔn si bi parce que il était en même temps producteur ou fɛn bɛɛ an ka o temps ninnu na n ye tubabukɛ min tɔgɔ fɔ sisan ale kelen ka sara o tun ka ca Mali technicien bɛɛ sara faralen ka ɲɔgɔn ye mais an baara k'o condition bɛɛ la pour que Mali ka se ka film kɛ ne de tun b'a fɔ technicien a y'a accepté an fana ka don bɛ se ala ka caman ka don sera an bɛɛ ka don sera an sera bɛɛ sera k'i ta kɛ n yɛrɛ ye. Yaye segu ye tamoso jarayo yaye segu ye gayoro kwasane yaye segu ye chefari dugudo yaye segu ye gayoro kwasane. Ne hakilila taa cinéma kɔnɔna na bi alhamdulilayi cinéma caman kɛra Mali kɔnɔ vraiment a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ mun ye ne ko n y'a f'i ye an tun bɛ fɛ parce que Mali ye jamana fɔlɔ de min ye étalon de ɲɛnɛkaya sɔrɔ siɲɛ 3 dɔw b'a jira ko cinéma ɲana Mali kɔnɔna na a filanan Mali ye film production caman kɛ n'i y'a lajɛ k'a daminɛ le drapeau noir au sud du berceau ka na bila film caman kɛra maliyɛn kun dɛ mais hakilinata ye min ye bi n jigi misali dɔ dɔɔni parce que financement tɛ ka sɔrɔ denmisɛnninw hakili b'u la idew b'u kɔnɔ ka film kɛ mais i bɛ wari bɔ min o de y'a to mɔgɔ caman yɛrɛ b'a to vidéo kan. Alors, faites-moi. Tu m'as giflé? Comment mana cɛkɔrɔba bugɔ k'i bɛ t'i sigi de i sigi le fɛn badala cɛkɔrɔba neni Mali bugɔ k'i bɛ t'i sigi de i sigi le fɛn badala. Duwana dɔ sara walama dugawu den. An ye cinéaste ba caman ye u ma école kɛ u ma foyi kɛ mais u kɛra u y'u fili ji la de u sera ka ba tigɛ donc fana sisan denmisɛnninw fana y'u ye o de ne nimisi fasa u kɔrɔ kosɛbɛ ma jigi tigɛ Mali cinéma ko la n jigi tigɛra yɔrɔ kelen min na dɔrɔn cinéma bɔyɔrɔ tɛ yen parce que k'i ka baara fana kɛ k'a kuru k'a bila mɔgɔ t'a ye o ka ɲi baara bɛɛ la fo cinéma i bɛ se k'i ka wari ba sɔrɔ ka kuru k'a bila ye o b'i nafa i bɛ se ka misiw wɛrɛ i ka wɛrɛ la n'i m'a labɔ mɔgɔ t'a ye mais cinéma n'i y'a cinéma ɲuman bɔ i ka nisɔndiya de mɔgɔw k'a ye olu fana ka nisɔndiya mais ni salle t'an bolo ka cinéma bɔ o de ye cinéma ko gɛlɛyayɔrɔ ye i b'a di télévision olu mana bɔ siɲɛ kelen dɔrɔn a banna siɲɛ fila a banna o de y'a to cinéma ko bɛ yɔrɔ min ne kɔni ne nisɔn ka d'a la a bɛ ka taa bolo min kan ne ma jigi tigɛ a la. I bɛ pɛ k'i ka baara ɲɔgɔn de kalan. E tun b'a fɛ ka baara jumɛn de kalan sisan? Suyɛnli kɛ suyɛnli. Suyɛnni wa? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ kalan suyɛnni fana na. Dugu in kɔnɔ e bolo ko bɛɛ t'a kalama k'e bɛ suyɛnli kɛ de ne bɛ pɛ i ka ne kalan o ɲɔgɔn na. D'accord ne hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye cinéma ka taa ɲɛfɛ mais n bɛ n yɛrɛ kɛ exemple ye n tɛ exemple typique dɔrɔn yɛrɛ n kelen tɛ exemple ye dɛ mais ne yɛrɛ min filɛ n ye fɛn bɛɛ sɔrɔ cinéma na ja la n ka du jɔra ja la ka muso furu ja la ka n denw sɔrɔ ja la k'u éduquer o ja kelen na fo ka taa retraite ta o ja kelen hali o retraite kɔnɔna bonya bɛ ka d'an kan n'o tɛ n y'a f'i ye cogo min na n kɛra baarakɛyɔrɔ syndicat cinéaste ka secrétaire général ye ka bɔ yen ka kɛ Afrique de l'Ouest 8 pays ka ko cinéma fédération ka ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ yen ka fédération panafricaine des cinéastes ka ko secrétaire général adjoint donc ne bonya ni a fɛn y'aw bɛɛ sɔrɔ halisa ne kelen bɛ min dɔn cinéma na n bɛ min f'aw ye n y'a fɔ fɛn na ko n ma jigi tigɛ cinéma na cinéma bonya min dara n kan n retraitelen kɔfɛ u nana n ta ka association dɔ créer ka n ko président d'honneur ye donc halisa ne ma ban n ka cinéma tɔnɔ kan o min fana filɛ nin ye n taara o de na don min na n jigi fara o don dɛ n y'a fɔ n ko n jigi fara o don dɛ parce que n y'a sɔrɔ denmisɛnnin camanba bɛ yen denmisɛnnin camanba ye o association min filɛ nin ye o kan ka sigiyɔrɔma don an yɛrɛ n ye fédération panafricaine des cinéastes min filɛ il y avait des journalistes là-dedans qui étaient critiques du cinéma tellement maintenant journalistes à la cinéma ils sont devenus officiellement les festivals où olu de bɛ don jury la comme critique du cinéma ou les journalistes. Kɛnɛma fanga kun y'anw ta ye ka sokɔnɔ fanga kɛ musow ta ye ama a fila bɛ di k'u ma sa. Numulu n ka ji sigira.
musolu tɛ ɲina fɛfɛwu ne delila k'a fɔ muso dɔ ma ko a ko me ka bluffé a tun bɛ salon de coiffure de tun b'a bolo ne ko ma n k'e ka ɲi cinéma na dɛ a ko ko coiffure ni cinéma ne ko awɔ n ko e b'an ka acteur ye n hakili la k'i b'u cɔ la ko mɔgɔ ma retouchement k'u la ko retouche min ko maquillage n k'a bɛ fɔ de ma an fɛ an b'a ko retouche n k'a bɛ fɔ ma ko maquillage n ko a tɛ maquillage k'a ka salon kɔnɔ butigi ɲa bɛ baara fɛn fɛn na a bɛɛ place bɛ cinéma fɛ i bɛ dɔ bila kɔfɛ i mɔgɔ bɛ jɔ a la i bɛ dɔ bila kɔfɛ cinéma tɛ taa musique kɔ o dɔnkilidala ye cinéma tɛ taa décor kɔ o dessin kɛla ye cinéma tɛ taa ɲɛfɛ fana ni journaliste ma dɔ fa kan donc baara jumɛn de bɛ an fɛ art domaine si tɛ yen min tɛ cinéma kɔnɔna na donc n'an ko k'a fɔ ko an kelen bɛ an minnu bɛ caméra kɔfɛ ani min bɛ caméra lamaga k'an dɛmɛ ka association kɛ an ma to sunu la a tagali ka gɛlɛn ɲɛfɛ donc bɛɛ de b'a la maison de cinéaste ye nin baara min kɛ dɛ ne ye maison de cinéaste approuvé k'a da wɔɔrɔbaw bɛɛ de kan parce que a y'a hakili to bɛɛ la fɛn fɛn sen donna fɛn fɛn ka baara ni bɛ sɔrɔ cinéma na ne taara plateau kan dɔ b'a fɔ ne ye musicien ye ne ye acteur ye ne ye dessinateur ye comment on appelle ne manœuvre de plateau ye ne électricien ye baara jumɛn de bɛ sisan presque min t'a la a bɛɛ de b'a la n'i y'a ye cinéma n'i ma yɛlɛ minɛ a taa fɛ o électricité ni comédien tɛ a ka rôle interprété film bɛ bɔ wa ni musique tɛ k'a kɔrɔ cinéma tɛ diya o donc n'i y'a jateminɛ art bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen an ka ɲɔgɔn dɛmɛ cinéma ka taa ɲɛfɛ sinon association bɛ yen o association wɛrɛ bɛ yen an ma tigɛ o fana la o fana b'a jɔni o fana bɛ ka généraux fin mais nin bɛɛ de ka ɲɔgɔn dafa parce que n'i y'a ye an ka sous région bɛɛ y'a ɲɔgɔn créé a kɛra Mauritanie Boubacar Sidibé n'a a idée nana ka bɔ Mauritanie parce que olu y'a créé o y'a ɲini an bɛɛ fɛ Afrique an bɛɛ ka créé fait partie bɛ cinéma mais nin fana don la fana fédération internationale bɛ kɛ o a bɛɛ ka artiste bɛɛ de ta en compte donc o de y'a fanba yɛrɛ a nafaba dɔ ye ko ni maa filila i b'i ye nka n'i tununa i ye man di olu de nana ka na kɔrɔlenw jira an na ka buna adamadenya taabolo ɲuman sinsin bere ɲuman jira anw na donc ne bɛ min fɔ a ye halisa aw denmisɛnninw aw kana décourager aw continuer k'aw ka maison soutenu aw continuer k'aw ka filmw kɛ aw continuer ka idéw sɛbɛn hali ni ma wari sɔrɔ i bɛ ka dilan sini i b'a sɔrɔ denmisɛnnin delila ka den dun n y'a ye fɛn na film dɔw kɛra u faw de ye a scénario sɛbɛn faw ntanyana denw kɛra cinéaste o y'a réalisé olu de ye ne kalan caméra la ne ko mais ne b'a dɔn a mun fɔra intérieur mɔgɔ min ye ne kalan caméra la o ye e de ye mɔgɔ min ne ni mɔgɔ min ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye e de ye donc o de don i fana bɛ kuma dɔɔni fɔ Bakari bon n'u y'a fɔ k'u y'i ta sɛbɛn o kana digi la n ko dɔw y'olu fana ta o n'i ye Siya Tabari film lajɛ réalisateur fa de kɛra a comédien principal ye donc den n'a fa bɛɛ bɛ plateau kelen kan o film kelen a ka o ye mɔgɔ groupe kelen fana o ka film dɔ bɛ ko Sunjata de bouche à l'oreille n ko réalisateur fa de kɛra a ka jeliba ye a film na donc ça veut dire i fa bɛ fɛn dɔ sɛbɛn e b'a tɔ lase donc cinéma yɛrɛ fɛn bɛɛ bɛɛ de ne kɔrɔlen bɛ se ka n sigilen to so kɔnɔ n bɛ idéw sɛbɛn ka bila n den dɔ ka kɛ cinéaste ou bien n ka denmisɛnnin cinéaste wɛrɛ min nin den ye filɛ min ye n mɔden filɛ n b'a dɔn kasi ne tun ye nin scénario sɛbɛn ala ma garijɛgɛ kɛ la e k'a lajɛ n'a bɛ sisan a bɛ intéressé n'a b'a intéressé a tɛna bɔ a don a tɛna d'après une idée de Madu Fanga Kulubali o tɛ ne la kurayalen tuguni. munna anw tɛ wuli ka tugu olu kɔ maison de cinéaste mɔgɔw u taabolo ye fɛn jumɛn ye ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ k'a waleya ka nɔ bɔ a la o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔ bɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa Maliba bɛ taa ɲɛ.